an y'o de fɔ an ɲɛna ka kunnasiri bɔ malidenw na ani Mali kɔ kan. Kuyate i ni ɲankuma. Alpha mi fo. Diyara n ye. I folen kɔfɛ an ye kibaruya sɔrɔ ko i tun bɛ Wusulan Sisi bolo. An bɛ to Wusulan Sisi bolo sɔgɔmada in na. Mais e yɛrɛ bɛ k'i falen verre la cogo di tan? Non, n tɛ falen verre la. Verre in bɛɛ ye verre kelen de ye. Est ce que i tɛ ka ɲinɛ verre la? Verre in bɛɛ ye verre kelen de ye Kuyate. I ta ye fura ye wa mais kamalenbaya don? Non, an ye journaliste an bɛ ɲininkali de kɛ. Fura b'a la. Mais kamalenbaya fana b'a la. Kamalenbaya t'a la, fura b'a la. Ah ouais, parce que e ka bamanankan ne wolo jɛlen tɛ quoi. E ne ye ɲininka n'a sɔrɔ fura b'a la ou bien n'a sɔrɔ kamalenbaya don, e ko fura b'a la. Donc o kɔrɔ ye jumɛn sisan? Non, kamalenbaya tɛ se ka don a la. Ni fura bɛ min na, est ce que kamalenbaya bɛ don o la? Non, e ka bamanankan jɛlen tɛ. I ɲininkala de Yakuba ko fura don wa ou bien kamalenbaya don, e ko fura b'a la. Fura don. Ma ban wa? Fura don. Cɛ parce que n bɛna min f'i ye, an filɛ Mali tile min na nin ye, n'i ma kuma ninnu fɔ k'u tilen nin ye, n bɛ min f'i ye, k'i yɛrɛ kɔrɔkɛ a bɛ pôle la yen, a bɛ pôle la dɛ. An b'a fɔ nin waati la k'a Kulubali. Ayiwa ne kɔni ma foli kɛ dɛ. An b'a fɔ. D'accord an b'a fɔ. Ni an lamɛnnen don dɛ. Ni adama fasa kan ka da sisan joliw fɛ o bɛna fɔ cogo di? O kuma fɔra ko jeliw fɛ, an b'o d'e ma o kan ka latigɛ cogo min na, e bɛ se ka dɔ fɔ o la. Ni maramba bɔra n'a bɛna adama fasa da a b'a kun fɔ. Bikini baga a b'a fɔ cogo di? Ani Babali Kole. A b'a fɔ cogo di? Non, an dalen b'a la. O bɛna fasa jumɛn da la? Fasa kɔni a bɛna fasa sɔrɔ ne sen fɛ. O b'a fɔ cogo di sisan? 2025 san, Adama Kulubali a bɛ don tariku la. Ko a barika ka manda caman na. O b'a fɔ cogo di? Ne bɛ kɛ ɲininkali i bɛ yɛlɛ bila. Non, jeliw de bɛ se ka da don na o. An kɔni b'a dɔn kɔni a bɛ fasa sɔrɔ de la. Ko a barika ka manda caman i ka mara. Manda girimɔ. Ne yɛrɛ bɔn aw ka taa sa o fana dɔ wɛrɛ. Bon nin bɛɛ b'a ja. Nin b'a ja. N ɲɛ b'a la Amidu ka wagatinin banna pewu. N yɛrɛ tun ye n concentré ka na fɛn min kama tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛyara quoi. Nka an bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔni. N'an taara ɲɛfɛ tu sais b'a dɔn ko ka ko ɲɛ ye. I bɔra k'a fɔ ko Fɛrɛtɛ ye numéro ye de mais quartier de ye Panpara ye. I b'a dɔn ko Yiriba kɔrɔla la an tun bɛ Ngo a bɛ fɔ min ma walanda Ngo walandaw ta. Ngo. Nka i b'a dɔn a bɛɛ jɔra. Ka da kun jumɛn kan Kuyate? Sira feere kɛra. Ko cayara. I b'a dɔn ko nin bɛɛ de ye tɔgɔmasere ye kɛlɛ la. Maintenant ne ye min jateminɛ Mali ko la. N'a fɔra sisan ko faso jama ka miiri dɔya. E ka jate la a bɛ suma ni mun de ye k'a fɔ ko nin ye jamakulu de ye jamakulu min hakili ka bon a bɛ suma ni mun de ye? Ne ka hakili la o de ye ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan wulikajɔw ka sabati. O ye dɔnta fitinin min bɛ na. Mais i ma kuma o i ma foyi fɔ. Faso jama a ka hakilimaya bɛ suma ni minɛn min o ye a ko ladan cogo a bɛ ko ladan cogo min na. Ko bɛ ladan cogo min. A bɛ ko dilan cogo min na. Ni gɛlɛya nana u bɛ se ka walima yanni gɛlɛya ka na u bɛ se ka kunbɛn cogo min na. Gɛlɛya bɛ kunbɛn cogo min na. Walima ni gɛlɛya nana u bɛ se ka gɛlɛya lawaraka cogo min na. Faso jama ka hakilimaya bɛ dɔw de fɛ. Wulikajɔ. Wulikajɔ cogo di? U ka ko ladan cogo. Ka gɛlɛya kunbɛn walima ni gɛlɛya nana a kan ka dafaga cogo min na. U ka hakilimaya walima ka kow sogolo k'a yɔrɔ bɛɛ labɛn cogo la min b'a to a ko fili bɛ dɔgɔya. Ka fili bɔ kow la. K'a dɔgɔya. Parce que hadamaden baara tɛ dafa. Mɔgɔninfin ka hakilimaya bɛ dɔ de fɛ. Jamakulu ka hakilimaya bɛ dɔ de fɛ. O dɔ la
n'i y'an ka mɔgɔya ta k'a jateminɛ mun de nana bi anw kan gɛlɛya la k'an sera ka wuli ka bɔ yen ni waati in kɔnɔ ne ɲɛ t'o gɛlɛya la nin waati in yɛrɛ kɔnɔna tɛ an ka mɔgɔninfinya ta ka jigin san 30 a ta ka jigin san 20 an ye gɛlɛya jumɛn ye k'a fɔ k'an wuli ka bɔ yen tiɲɛ yɛrɛ la dɔ de farala gɛlɛya kan fɛn ma bɔ a la ɲɛ t'a la e bɛna mun de ye an ka mɔgɔninfinya a bɛ ka taa cogo min na ni e sera ka min dilan bi ni minnu fɔra e kɔ sini olu b'o tiɲɛ olu b'o lacɛn k'o lagosi e ka jateminɛ komi an bɛ ka taa mois d'août kɔnɔ an bɛ ka taa mois de septembre la an bɛ ka taa don mois d'octobre la n'an bɔr'o la an bɛ taa fo novembre la novembre min kɛlɛ b'a dɔn u ye Modibo minɛ yen Modibo minɛna novembre le 19 novembre 1968 Modibo minɛna yen u y'a minɛ yɔrɔ jumɛn a minɛna yɔrɔ jumɛn a minɛna min Alifa i kan k'olu dɔn dɛ k'e t'o fɔ an ye Alifa n'i ma se k'olu dɔn a ma ɲi dɛ a ma ɲi Kuyate k'a ɲɛfɔ n ye u y'a minɛ Kulukoro Kayo anw sera mɔgɔw ma maa minnu bɛ yen nɔ n'u ka baara ye ka n'a ɲɔgɔnna si kɛnɛw labɛn k'a kɛ tɔgɔmasere ye an ser'u ma donba kama wa u n'an bɛnn'a kan koyi wa i bɛna ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma c'est des architectes u ye kɛnɛ labɛn cogo la min b'a to a bɛ se ka kɛ kɛnɛ ye ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ kɛnɛ kalan kɛnɛ ɲɔgɔn bilasira kɛnɛ min kan ka sigi ka nin don ko la komi n'a bɛ tali kɛ Modibo ninnu ye kɛlɛ bila yɔrɔ min na Modibo ye kɛlɛ bila yɔrɔ min yɛrɛ la jamana in kɔnɔna na ka maaw hakili jigin ka kɛ kalan kɛnɛ ye i b'a dɔn an n'u bɛnn'a la mɛ a lawaleyali o kɛra dɔ wɛrɛ de ye o kɛra ko wɛrɛ ye baara gɛlɛyara min bɔra Modibo Keyita filɛ mun de bɛ k'a kɔnɔ bi est-ce que a kɛra polisiw ka sanminɛ yɔrɔ ye d'accord ma kelen-kelenni ɲɔgɔn yew bɛ k'a kɔnɔ conférence bɛ kɛ ma kelen-kelenni nka a sigi c'est-à-dire que so yɛrɛ plan so yɛrɛ sigilen don fɛn min kɔnɔ a sigicogo n'o y'a jɔcogo ye a jɔcogo a bɛ dɔgɔnɔw ka sɛbɛnni dɔ de kofɔ o ye sɛbɛn jumɛn o dɔgɔnɔw ka sɛbɛnni a b'o de kofɔ o sɛbɛnni in bɛ min kofɔ o de ye ko Mali mɔgɔnɛ c'est-à-dire ko sɛbɛnni kɔrɔ ye ko Mali mɔgɔnɛ i t'a fɔ nin y'a fɔlen ye maninkakan na nin y'a fɔlen ye o dɔgɔnɔw i tɛ dɔgɔnɔw dɔn n bɛ dɔgɔnɔw dɔn n'an b'a o foroba tɔgɔ wele ko kadɔ n'a wulila ko kadɔw ni o dɔw bɛ fɛ ka ban o tɛgɛ la k'o fɔcogo man ɲi mɛ ka taa sɔrɔ o de b'u ka farinya kofɔ o b'a fɔ donc dɔgɔnɔfɔw man kan bali kadɔya fɛnɛ fɔli la dɛ ni waati la minnu b'a dɔn kosɛbɛ olu man ka n bala fɔli la sabu a b'u ka farinya kofɔ yɔrɔ min na u yɛrɛ b'o dɔn o la dɔgɔnɔw b'a fɔ ko o tɔgɔ de ko Mali mɔgɔnɛ e b'a dɔn a kɔrɔ de ko Mali mɔgɔba dɔgɔnɔkan na Modibo ye Mali mɔgɔba ye mɛ maa joli b'a dɔn ko a jɔlen bɛ sɛbɛn min kɔnɔ k'o b'o kɔrɔ fɔ Kuyate ni nin tɛ ne yɛrɛ t'a dɔn wa ne ni ɲɔgɔnna caman o de kama n bɛna ɲininkali k'i la n bɛ ka n da don Modibo ko la cogo min na i kelen ka mɛn n da i ye walanda jumɛn sɔrɔ Modibo ko la ne ka laseli kɛ cogo la Modibo ko la e ye mun walanda sɔrɔ
ne ye walanda min sɔrɔ a la halisa a bi an ka jɔbaliya ko fɔ an sinsinnen tɛ Modibo ko la k'a daminɛ Modibo bin waati kana se bi ma ni walanda min bɔ a kɔnɔ i ka kuma na dɔrɔn anw sinsinnen de tɛ an ma ba don foyi la an fɛ yan. C'est que i ma walanda de sɔrɔ i ma walanda sɔrɔ a ɲɛfɔ tu sais ne mago bɛ min na ne bɛ Modibo ko fɔ dɔrɔn i k'a faamu ko tɔɔrɔ min ni tɔɲɔ ni bingali min ɲɛsinna Modibo ma Modibo yɛrɛ kuma ko Modibo kun tɛ Modibo ko kun tɛ quoi jamana ko kun don alors bawo i bɛna ye k'a fɔ maa minnu ye Modibo minɛ k'a datugu u ye min sɔrɔ dilanni ye Modibo n'a jɛw fɛ o de tiɲɛna quoi u y'o de cɛ u yɛrɛ ma se ka fɛn dilan donc i b'a dɔn ko laɲini kun tɛ Modibo ko ye laɲini kun tɛ Modibo yɛrɛ kun ye laɲini kun ye jamana binni ye bi an filɛ yɔrɔ min na ko bi wagati in na ni wagati kun ka maliyɛnw faɲalen sɔrɔ ko jumɛn ni ko jumɛn de kunna ni wagati e ka jate la ni wagati in kun ka maliyɛnw fɔni faɲalen sɔrɔ ko jumɛn ni ko jumɛn de kunna ni wagati kun kan ka sɔrɔ wulikajɔ de fanga bonyalen don anw fɛ yan jamana kɔnɔ kɔngɔ ko kuma t'an na minɔgɔ t'an na baara ko dɛsɛ t'an na an filɛ nin waati min kɔnɔ ne kun kan k'an sɔrɔ de kɔnɔ an kun kan k'an bolo fila kɔrɔta n'o bi ye sisan ni wagati kun kan ka sɔrɔ anw faɲalen don kɛlɛ min kɔnɔ o de an bɛ se ka fu siri kɔngɔ la cogo min na an bɛ se ka fu siri baarantanya n'a kɔlɔlɔ la cogo min na siga t'a la an bɛ se ka fu siri yuruguyurugu la cogo min na an bɛ se ka fu siri lakanabala la cogo min na an bɛ se ka fu siri ɲɔgɔn dunwale minnu bɛ jamana in kɔnɔ yan parce que ne ye jateminɛ kɛ l'histoire contemporaine du Mali Mali a kɔsafɛ dɔfɔ in a bɛɛ sigilen don fɛn min kan o ye an bɛ ɲɔgɔn minɛ min kɛ ka ɲɔgɔn don kaso la juguya bilen nin wagati kun kan ka sɔrɔ an ye fu siri o la nin wagati kun kan ka sɔrɔ malidenw sera ka baara kɛ fo ka bɔ nin camancɛ fanga kɔnɔ Kuyate ye dɔ fɔ camancɛ fanga kɔlɔlɔ la i bɛ se ka hakili lajigin a la wa belebele an hakili lajigin ne kun ye dɔ fɔ a kɔlɔlɔ la e ye dɔ fɔ a kɔlɔlɔ la i ye belebele fɔ a kɔlɔlɔ la Kuyate ko nin tɛ nin waati ye n tɛ jumɛn wa camancɛ fanga kan ka bɔ a kɔnɔ fɛn minnu bɛ ka kɛ a n'a kunbɛcogo cɛ ye caman fɔ a la ni ye min fɔ n ko camancɛ fanga kɔnɔ a bɛ to miirina dɔ de kɔnɔ o mun ye ko fanga joso a bɛ to fanga daraki miirina de kɔnɔ quoi donc n'an mɛnna a kɔnɔ fanga ni bonya min ka kan fanga ni hakilisigi min ka kan fanga ni jigiya min ka kan a t'o sɔrɔ ɲɛ bɛ don fanga la bawo a bɛ ye ko fanga in sigilen tɛ foyi kan ni mugu ni kisɛ tɛ mugu ni kisɛ bingali i m'a faamu a bɛ ye de ko fanga in a bɛ yen ko k'a sababu kɛ mugu ni kisɛ de bɛ yen mugu ni kisɛ de bɛ yen voilà o de ye fanga ye mugu ni kisɛ ne m'a fɔ ko de fangadaraki de bɛ yen ni mugu ni kisɛ ye o Kuyate donc n bɛ fɛ ka mun f'i ye dɔrɔn fanga ko bɛ dɛn dɔrɔn ko fanga de bɛ yen ko ko minnu bɛ yen ko diyagoya ko de bɛ yen quoi a bɛ dɛn o de la n'u b'a fɔ ko dictature a bɛ se ka fɔ fɔcogo wɛrɛ la min t'o si ye min t'o fana ye ka kuma la min ye dɔrɔn fanga bonya man ka dɛn o la komi caman b'a miiri ko fanga ye diyagoya yɛrɛ o tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ y'o fanga ye fɔ mun ye Kuyate fanga ye bɛnkan de ye o de kama ala ko ko mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ si ye fanga de ko don o de ye fanga ye ouais bɛnkan ka ɲɔgɔn minɛ bɔnɛ min ye maliyɛnw sɔrɔ tuma min na u wulila ko faransi ka taa maliyɛnw tilala maliyɛn tilala fila ye caman ma tila fila yɛrɛ maliyɛn tilala ka tila yɛrɛ ouais dɔ ko faransi gɛnni kun tɛ
Faransi gɛnna waati min. Ko Faransi gɛnni kun tɛ quoi. C'est-à-dire que k'a fɔ ko ka Faransi gɛn ko kun t'a la. Kun t'a la. Dɔw y'o fɔ. Dɔw ko in y'an yɛrɛ ka fanga tigilamɔgɔ de. Dɔw ko an bɛ yɔrɔ min ko bi ko yurugu de y'an ka kɛlɛ. Kɛlɛ yɛrɛ kun. Dɔw ko k'o tɛ. Dɔw ko mara ŋaɲɛ de man ɲi. Mara taabolo. Donc y'a ye sisan ko tilayɔrɔ ma kɛ fila ye. Tilayɔrɔ cayara an bɛ dan ye. Maintenant a nana laban. Min kɔni na o ye Faransi taara. MINUSMA taara. Jateminɛ kan ka kɛ mɔgɔ fɛ. N'olu tun ma taa a dɔ la est ce que an tun na Kidali sɔrɔ wa? Parce que i b'a dɔn Mali problème kɛra min ye. Lakanabaliya min tun bɛ yen dɔw m'o miiri fɛn jugu ye quoi. Lakanabaliya dɔw m'a miiri kojuguya. Ayi dɔw m'o miiri foyi. Olu kɔni y'a ye ten de. Est ce que o dalilu b'i bolo? K'a fɔ ko dɔw m'a miiri ko lakanabaliya de ye ko ya. O dalilu b'i bolo. I bɛ se ka mun fɔ o la? Sabu an ma foyi de kɛ walasa Faransi talen kɔfɛ an bɛ se ka ba sigi. Ne kama yani Faransi yɛrɛ ka taa dɔw ma lakanabaliya yɛrɛ miiri degun ye yɛrɛ. O lama t'i bolo. Voilà. O de kama olu kama ko yuruguyurugu ko de ye gɛlɛya ye. Ko de ye Mali gɛlɛya ye. Dɔw kama ko marakojugu ko de ye gɛlɛya ye. Ko de ye gɛlɛya ye. Dɔw kama ko baarantanya. Dɔw kama ko an ka nin bɛɛ dabila ko an ka taa an ka kanw ta. Bon ninnu bɛɛ ye kuma ye i bɛ se ka minnu fɔ ka kɔn kɛlɛ binni ɲɛ. Mais ni kɛlɛ binna i tɛ se k'a fɔ ko ka kɛlɛ kunbɛli to yen ko ka ninnu dɔrɔn kɛ ko bɛ kɛlɛ ban quoi. Ko b'a ban. I tɛ se k'o fɔ. O tɛ se ka fɔ. Voilà. Foyi t'o la. Donc ninnu bɛ kɛ mais fɛn min b'a to kɛlɛ bɛ ban i b'i sinsin o kan dɛ. O sira bɛ ɲini. Mali nana bin fili min kɔnɔ i b'o dɔn. N t'o dɔn. An ye ko bɛɛ to yen ko bɛɛ ka jɔ ko fo kɛlɛ ka ban. Komi i n'a fɔ an bɛ kɛlɛ ban cogo dɔn. Kɛlɛ ban waati dɔnnen don. Komi i n'a fɔ an bɛ kɛlɛ ban wagati dɔn. Komi si i n'a fɔ kɛlɛ in nana a yɛrɛ ma fɛnɛ quoi. Est ce que kɛlɛ in nana a yɛrɛ ma? C'est pourquoi. Kɛlɛ ban waati fɛnɛ dɔnnen tɛ. O de kama i bɛna ye k'a fɔ dɔrɔn Mali bɔnɛ kɛra bɔnɛ damadɔ de ye. O de ye wulikajɔ kɛra ko Faransi ka taa i bɛ ka tile la ɲɛma sɔrɔ a la. A ma ɲɛ min kɔ wulikajɔ nana kɛ M5 RFP kɔnɔ ko pour que i bɛ ka yɛrɛ ka taa. Parce que o y'a sɔrɔ a fɔra nin ye histoire de dɛ. Histoire don. Yɛrɛwolo mɔgɔ fɛ ko i bɛ ka sigi n'a ye ko ni Faransi ma taa ale bɛ taa i b'o kɔrɔ dɔn. N t'o kɔrɔ dɔn. A ɲɛfɔ an ɲɛna. Malikɛ e ka dɔnta bɛ fɛ ka dɔgɔya sa dɛ. Ɲininkali fɛn mana kɛ a bɛ taa filɛ kɔnɔ Aminata ɲininkali fɛn mana kɛ Aminata tɛ de. An segintɔ filɛ yɔrɔ min kan. Ɲininkali fɛn mana kɛ i t'o dɔn. I b'a dɔn n bɛna min f'i ɲɛna n'an ye téléphone labila maa min bɛ segin ka nin ko in ta hakili la jate kɔnɔ i b'a dɔn k'a maa man ca wa da kan ka don a la. N'a fɔra ko a fɔra yɛrɛwolo fɛ de on parle pour l'histoire dɔ fɔ de don ko ni Faransi ma taa ko i bɛ ka bɛ taa i bɛ kuma in kɔrɔ dɔn. Ne ko n b'a kɔrɔ dɔn a ɲɛfɔ an ɲɛna. Kuma in kɔrɔ de ye ko Faransi tabaliya kɔlɔlɔ ko bɛ taa n'i bɛ ka ye. Awɔ. Ni Faransi ma taa dɔrɔn a kɔlɔlɔ de bɛ taa n'i bɛ ka ye. C'est ça. A kɔlɔlɔ de fana i bɛ ka la taa. O de kama bi minnu b'a wulikajɔ kɛ minnu b'a siɲɛnaw kɛ minnu b'a ko natɔ ye min tun bɛ senna minnu ma bɔ a kalama n'u tun bɛ sunɔgɔ la komi i n'a fɔ i yɛrɛ tun bɛ wusulansi la cogo min na sɔgɔmada in na. O b'i minɛ o. N bɛ mɔgɔ minɛ faso bɛ bolola wusulansi bɛ kɛ minɛ. An bɛna fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye bon n'o fana kɛra wusulan feerelaw bɛ sɔn ka bila an kama mais wusulan feerelaw fana ma wusulan na ma dɛ an kan ka campagne kɛ u kan ka campagne kɛ ka wusulan feere interdit fɔlɔ fo kɛlɛ ka ban. Mais ni wusulan susu bɛ ka mɔgɔw minɛ so kɔnɔ o tɛ ka se ka wuli ka taa faso kumaboli baaraw kɛ an tɛ wusulan feere interdit. An bɛ bɔ o t'a bali an bɛ bɔ. Donc sisan minnu b'a kɛ n'olu tɛ fɛn kalama la. Foyi don a la. Olu de nana fɔ ko i bɛ ka ko a man ka gɛn quoi.
a don kama comme si n'a fɔ a gɛnni dɛnnen don maaw de la mɔgɔw la wayi a dɛnnen don kɔlɔlɔ de la mɔgɔ t'a faamu quoi kɔlɔlɔ la kɔni gɛnni don kɔlɔlɔ de la mais i bɛ siran Mali ye mun na i sera yɔrɔ i b'a mɛn anw fɛ yan ko ɲama i b'a mɛn anw fɛ yan ko ɲama dɛ ɲama an tun b'o de dɔn quoi ne n'an b'a fɔ ko jurumu awɔ an tun bɛ ɲama de dɔn mais i b'a ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ olu bɛ siran ɲama ɲɛ ka tɛmɛ anw yɛrɛ minnu ka bakolo ye ɲama ye an yɛrɛ ka a b'anw minnu bolo danbe la anw kelen tɛ k'a ta ba la an yɛrɛ t'a dɔn fɛn min don quoi tellement an ka mɔgɔkɔrɔw y'a dɔn f'olu sɔnna ka maaw dilan k'u sigi a kunna ɲama ko kunna k'u dilan ɲama lakari ka wala ka maaw dilan k'u sigi ɲama ko kunna awɔ walasa ka se ka lakari c'est-à-dire que laboratoire sigilen don quoi c'est-à-dire que savants sigilen don ka an kisi ɲama ko ma ɲama yɛrɛ ma quoi mais maaw bɛ se ka lakana kama awɔ mais an yɛrɛ t'a dɔn an t'a dɔn ba ye k'a yira ko maliyɛn tɛ ɲɛdɔn ɲama ko la tuma min na a fɔra an fɛ ko ni Faransi ma taa ko IBK bɛ taa a kɔrɔ de ko Faransi tabaliya kɔlɔlɔ bɛna yɛlɛ i ka fanga la i ka fanga la don o de fɔra ɲama bɛna yɛlɛ a la ɲama bɛna yɛlɛ a la o de kɛra dɛ o de bi o de kɛra a kɛra ten ɲama ko nana kɛ mun ye aw minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a ka daniyaw sogolo ɲɔgɔn kan k'aw dusukunna miiri kɛ kelen ye ka sɔn ka jɔ san kɔrɔ ka jɔ tile kɔrɔ ka siɲɛna kɛ ka layidu ta ɲɔgɔn ye ka da ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn minɛ mugu ni kisɛ k'aw gosi k'aw jeli saraka ɲɔgɔn na ka jeli sɛnɛntɛ dɔrɔn ka jeliw kɛ ɲɔgɔn kan aw minnu sɔnna k'o baara kɛ o IBK binnen aw fana sɔnna ka fara ka ci ka bɔ ɲɔgɔn na o ɲama t'aw to ka tila mana se ka ko ni ɲama t'aw to walahi bilahi aw bɛ ɲɔgɔn ɲini 14 ni tɔrɔsi ye a tɛ ɲɔgɔn ye n'i y'a faamu halisa an bɛ ɲama de bolo anw t'a dɔn ko diɲɛlatigɛ ko min parce que ne t'a dɔn o bɛ se ka kɛ cogo min na diɲɛ kɔnɔ kabi IBK binna dɔrɔn maliyɛnw wulila politikimɔgɔw ma ɲi politikimɔgɔw yɛrɛ fana ala minɛ ko yira k'olu ma ɲi an ka karamɔgɔkɛ ko k'ale ta misiri kɔnɔ ko subhanallah la ilaha illallah allahu akbar M5 est mort de sa belle mort ne ko ɲama bɛ nin kuma fɔ la n ko ne ye nin kɛ kana sigi a la fɛn min bɛ yen nin nɔ ni o nana IBK ka fanga tereke n'aw ma se ka na aw jɔ k'o ɲama fa k'o ɲama lakari ɲɔgɔn minɛ kɔnɔ ko fɔ aw yɛrɛ kɛra o ɲama bɛ yɛlɛ ne a tɛ jɔ o bɛ yɛlɛ ka gosi o de kama tɔw b'a fɔ ko Dieu pardonne toujours l'homme parfois mais la nature ne pardonne jamais la nature ne pardonne jamais la nature est l'ordre qui règne dans l'univers et les forces qui les maintiennent kana sigi a la a b'aw tereke a bɛ ka terekeli kɛ tellement que n siranna k'a fɔ Mali kɔnɔ yan an bɛna kulon o ye jumɛn ye IBK binni ne ko n k'o kɛra o banna pewu a don pewu walahi ka sɔrɔ IBK ma bin n ko IBK ka binni banna pewu a tɛ tɛmɛ nin don in kan saraka foyi t'a la IBK bɛ bin nin don in saraka o banna c'est à dire an ye lolo bon en fait ni mɔgɔ kana na miiri n'a fɔ ko ye dɔnni wɛrɛ sa an ye fan bɛɛ lajɛ sanfɛla dugumala ji tile fɛn bɛɛ lajɛra ka su lajɛ ka tile lajɛ ka fɛn bɛɛ lajɛ ka bɔgɔ lajɛ ka cɛncɛn lajɛ ka yiri furaburu lajɛ an ma IBK ka masaya nɔrɔ ye fɛn foyi la a ma ye foyi la a ma ye foyi la masaya in banna ni masaya in banna a y'a jija IBK ka masaya bannen kɔfɛ aw minnu kɛra sababu ye ka wuli ka jɔ kɛ ni mugu cira fo jeli bɔnna aw ka kɛlɛ in ɲama donna la kaban o b'a yira aw bɛ kan ka to ɲɔgɔn bolo de a kan ka se ka ɲɔgɔn kun de ka ɲɔgɔn nɔgɔ kun k'aw jɔ n'an m'aw jɔ fɛn dɔ bɛ terekaw kan u b'aw tereke o la ne ko n ko Sadi kana don M5 la ne fɛ ko kun ye Sadi kana don M5 la ko parce que IBK ni M5 bɛ bi ɲɔgɔn fɛ o ma ɲi dɛ ni IBK ni M5 bɛna ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ in tɛ taa dɛ a don Sadi donnen M5 la an y'a ɲini k'a fɔ ko yɛrɛwolo kana don bawo an b'a dɔn ni tɔn bɛ na ni yɛrɛ sɔrɔ M5 kɔnɔ n'o nana firi dɔrɔn tata kɔgɔ bɛɛ bɛ kari ɲɔgɔn fɛ dɛ o ye tata binnen jogo bɛ don u bɛ jamana minɛ u b'a ko sago ye o la a fɔra bamanankan na a mɛnna ko ni kogo pɛrɛnna ko basa bɛ don
donc yɛrɛwolo ale ma don Tipu sur les remparts. o la transition kun fɔlɔ ni bandaw kun bɛ yen o kalo 9 bɛɛ kɛra transition ani yɛrɛwolo kun tɛ ka ɲɔgɔn faamu foyi la. A ma ɲɔgɔn ye hakilina na. A ma ɲa min kɔ A kɛra o. O ye jumɛn ye? Wulikajɔw bɛ sabati bɛɛ k'i ka fan fɛ. A ma ɲa min kɔ a kɛra o ye jumɛn ye? Ne ka kuma de dafa ka taa sɔrɔ i m'a dɔn ne fɛ ka min fɔ. A ma ɲa min kɔ a kɛra jumɛn ye? Hakilina na a kɛra. Cɛ a ma ɲa min kɔ bandaw taara sa. Kana gɛlɛya yɛrɛ. Bandaw taara o. Banaya yɛrɛ ɲini. Bandaw taara de. An ka fɔ ten. Bandaw taara. Transition nana bolo kura min kɔnɔ. O ye min da yɛrɛla bandaw la, min da yɛrɛla IBK la. O ye ko an mago bɛ ka Kidali sɔrɔ teliya de la parce que min labɛnna o ye kɛlɛ kana mɛn. N'an ti fɛ kɛlɛ ka mɛn an kana entretenu, an kana kɛlɛ in labalo. A labalolen ye jumɛn ye? An kana kɛ an bɛ kɛlɛ la an tɛ kɛlɛ la. An bɛ kɛlɛ la an tɛ kɛlɛ la o ye jumɛn ye? An ni minnu bɛ ɲɔgɔn na olu dɛmɛbagaw de bɛ ka olu dɛmɛbagaw de y'an dɛmɛbagaw. O ye kɛlɛ. O ye kɛlɛ wa? O ti kɛlɛ. O ti kɛlɛ dɛ. An ko ko ɲɔgɔn na olu dɛmɛbagaw. O fɛ an dɛmɛbaga ye. O kɛlɛ bɛ ban don jumɛn? O ti ban. Donc an ye tabale gosi. Yɛrɛwolo. Ka masala ka sɔ kɛ da la. Ko fɛrɛ ka kɛ jila la Faransi ka bɔ yen. Ni Faransi bɔra yen MINUSMA bɛ yen. O y'a sɔrɔ an kan bɛ ko Russie kana. Russie kana e kun b'a kun dɔn. Ne t'a kun dɔn. Parce que ko a m'a ye ni Russie bɛ na. Faransi tɛna to yen. Faransi ti to ti bɛn kɛnɛ kelen kan. O ti bɛn kɛnɛ kelen kan quoi. Mais et pourtant bi Russie fɛnɛ bɛ k'a ɲini ko communauté internationale ka a ɲini ka dɛmɛ don Mali. Dɛmɛ don Mali ma. Hakilina wɛrɛ. Fo hakilina wɛrɛ. Mɔnɛ se ka nin mɛn a ko. A b'a dɔn. A don yɛrɛwolo b'a dɔn. Ni Faransi taara MINUSMA fɛnɛ ti to yen. Ni Faransi taara MINUSMA ti to yen. A b'a dɔn ni MINUSMA taara. Minnu kɛlen don ka Kidali daminɛ k'a fɔ k'olu ta don. Olu ti to yen. Olu fɛnɛ tɛ to yen. Kɛlɛ ma ban. O ye kɛlɛ ban don ye. Kɛlɛ ma ban. O ye kɛlɛ bannen ye. Tuma min na o bɛɛ bɛ ka kɛ. O bɛɛ kɛra ka taa sɔrɔ Maliden fanba t'a dɔn min bɛ senna yɛrɛ. Min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na. O ɲama de o. O ɲama ye mun ye sisan? C'est que kɛlɛ bɛ kɛ ka ban walima kuma bɛ fɔ ka ban walima laɲini ye min ye jamanaden fanba t'a dɔn. Hakili ma min y'a la, hakili ma basi a fɛ. A ma lamɛn u ma. Donc a bɛ tila o la o. Ko sini ye ɲɔgɔn dan ye. An kan ka walandaw durusi. O tɛ? O don. Ni ɲɔgɔn dan fɔra, i bɛ kɔnkoli. N ko sini ye ɲɔgɔn dan ye. An kan ka walandaw durusi. E ma kɔn a ma. Ko fo sini don. Bi fajiri na e y'a ta. E ma baara kɔni kɛ. A b'i bila. Sinon ne kɔni kan ka kɔn a ma de. Mais ne wulila fajiri da kɔni fɛ k'i bɛ da la. E b'a dɔn ko a bɛ fɔ o ma ko formation politique idéologique n'o ye ka se ka mɔgɔ lamin ko ma. O majɛba de b'an ka mɔgɔya kɔnɔ. Hakili lamin ko la. Oui. C'est pourquoi a bɛ wuruyuru ka jigin. Parce que ko laɲini ye min ye, ko kun ye min ye, ko tacogo ye min ye, ko bɛ ka minɛn min kɔnɔ, a dɔnbaga man ca. A donnen tɛ ba yɛrɛ la yɛrɛ, hakili m'a minɛ. Wa an ka indépendance ko kɛra tan de. 1960. Wa indépendance wa yɛrɛ a bɛ taa filan kɔnɔ M5 fɛnɛ ka kɛlɛ kɛlɛ tan de. Parce que jama fanba min b'a kɔnɔ dɛ, fanba in bɛ yen sangawuli de kama n'o tɛ ko ma lamɛn. Hakili ma jɔ a fɛ. Bɔn a don girinkajɔ kɔni u bɛ wuli n'o ye. O sangawuli. O sangawuli. N'o tɛ hakili ma lajɔ foyi fɛ ka jɔ. Donc ko nana laban mun na sisan? O de Mali filɛ fɛn dɔ kɔnɔ. M5 tɛ yen, yɛrɛwolo tɛ yen. Jamakulu min fara ɲɔgɔn kan ko ka kunkilenna dɔ ta, o jamakulu sigikafɔ bɛ kɛ, o jamakulu ka représentativité tun ye jumɛn ye? Sigikafɔ minnu kɛra dialogue intermalien, dialogue fɛn fɛn kɛra. Société civile. A sigikafɔ kɔnɔ minnu ye wulikajɔ kɛ champ kɔrɔ tile kɔrɔ, minnu bɛ yen nɔ ko olu c'est à dire que ko olu kan ka juru dɔ sara, joli bɔnna minnu ye walima mɔgɔw sɔnna ka nin wulikajɔ kɛ minnu ye, a jumɛn tun b'a kɛnɛw kan? Maa si tun tɛ yen. An n'a maa tun bɛ yen jɔn? Maa si tun tɛ yen. N ko jɔn? I t'a to ɲininkali ma. Min tun bɛ yen n'a y'o mɛn, a fɔra ko société civile a bɛ jɔn représenté? Sini o fana ye don dɔ ye.
Amiru an bɛ taa kɛnɛ ma parce que tiɲɛ yɛrɛ la n'i ko ko i bɛ Mali ko ɲɛfɔ quoi i b'a fɔ ko diɲɛ don o don i bɛ sigi walala kelenw kan parce que ko diɲɛ waa ɲa diɲɛ bɛ taa sen min kan quoi a ka ca anw ma a bɛ ka taa ɲa min ma ouais a ka ca a ko ka ca anw ma quoi se ka weleli kɛ 20 71 29 29 an bɛ mɔgɔ damadɔ ta ka bi ta la kuru yan k'an kɔ kɛ nɔgɔ kɔnɔni ye parce que Mali ko c'est pas possible quoi Mali ko kuma ka ca non Mali ko kuma ka ca ba jɛnɛ ka lɛfɛ ka ale panpara ta an bɛ du ye tɔgɔ d'a ma k'a fɔ maa fila y'a t'a bolo o la numéro ye 79 08 36 34 ko wulikajɔ bɛ sen na yaasa ni jɛmukan min filɛ ka kɛ arajo minnu bɛ jamana sigidugu wɛrɛ la olu ka se ka synchroniser wulikajɔ fɛɛrɛw bɛ sen na an ye Yakuba Mamutu bila k'ale ka taa olu kow ɲɛɲini ka na ni olu kow sigira sen kan ko dɔ b'an kɔ teliya la oui allo oui Alpha Alpha Omar Konare Alpha Konate Alpha Kulubali Alpha Kulubali kɔni baasi la a fɔ kɔni baasi la ye n yɛrɛ bɛ yan baasi foyi t'an na alhamdulilayi a diyara n ye a tulo b'a la Joyila an b'a jigiya o bɛɛ lajɛlen tulo b'a la a tɛ siga t'a la min ɲɛnabɔ n'a fɔra ko santé n'a ma se k'an sera ka min lajɔ Ala ka hinɛ ni saya foro bɛɛ lajɛlen na a taara fɛnɛ an ɲinɛna o a kɛra baara ye ko ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ an b'i fo a siga t'a la an b'i fo Konate
yen to ma kuma mɛ Mhm. komi yɛrɛ ko ten ko wanya t'an ka ko la. Oui, allô? Allô? Ko o ka nɛgɛjuru ma sɔn. Malikɔrɔni. Mhm. Oui, allô? Oui, allô? réseau Ayiwa san kɔni ko jamana in a den sɛbɛw k'u cɛsiri. Kuma in bɛ yen. I tɔgɔman bɔra. Oui, allô? Allô? I tɔgɔman bɔra ka laseli min kɛ sisan i ye dɔ lakuru a kɔnɔ. Oui, allô? N b'a ni sɔgɔma. An b'a lasano. Diyara n ye. N ma jigin a ka tulo b'a la. Wagati b'a nɔ kan. A faamuna. A faamuna. Amin. 20 20 71 29 29. Peut-être il y a photo na ko ye bi mɔgɔw kan kamana ani kunu ka se Mali bi ma ni si k'a lajɛ miiri bi jɛya n tɔmaya fɔ cogo min na kɛnɛya kɔni an da tɛ se ka dogo la yɛrɛ Mali kalanko dɔgɔkun tɛmɛnen na kalanko bɛ cogo min na yɛrɛ waati min fɔ ka na se an bɛ waati min na gɛlɛya b'a la. Tu sais, mina fɛn dɔ de f'i ye Amidu bɛ weleli jɔ yan kalanko in kun kan e b'a dɔn n m'a f'i ɲɛna ko wagati min na an yɛrɛ bɛ kalandenya la an ka lafasatɔn min n'a bɛ wele ko AEM e b'a dɔn ko o don n da don a la i dɔ fɔ a la an ka kɛlɛ fanba kun ɲɛsinnen don jumɛn ma walasa kalan bɛ se ka kɛ nafa cogo di kalanso yɛrɛ la kalanso kun tɛ yen sali bɛ fa cogo min na donc an ka o de nana ni ko caman ye fɔlɔ kɔnɔ parce que yɔrɔ bɛ fa mɔgɔw sigiyɔrɔ tɛ yen nka o wagati kelen u kun kɛlen don ka kuma min bila sanfɛ o ye ko n'a bɛ ɲinini kɛ n'o ye n'a bɛ aw ka kalan hakɛw ɲini k'a k'o ɲini ka taa sɔrɔ a bɛ kilasi kɔnɔ o de kun y'an ka leçon wa Maliyɛn bɛɛ de b'o fɔ dɛ o ye récital in kɔni n'i fɛ k'i ka hakɛ ɲini a ka sɔrɔ i bɛ kalanso la est-ce que ne ye kuma fɔ e y'o faamu fɔlɔ n'i bɛ fɛ ka i ka
hakɛ ɲini kalanden n'i fɛ k'i ka hakɛ ɲini a ka sɔrɔ i bɛ kilasi i ma kuma in faamu n ko wagati min na anw tɛ kilasi t'anw bolo kilasi tɛ yen fiyewu voilà o wagati i kun kɛlen ka kuma min yanga sanfɛ o de ye ko il faut revendiquer étant en classe voilà hali bi i ma kuma in faamu wagati min na anw bɛ kɛnɛma ka sababu kɛ kalanyɔrɔ yɛrɛ tɛ yen wagati min tun bɛ sanfɛ ko aw bɛ laɲini minnu kɛ k'a k'a kɛ ko k'a to i bɛ kilasi kɔnɔ k'a sɔrɔ kalanyɔrɔ tɛ yen o de tun bɛ fɔ feerekɛli kumaw de don quoi o de laseliw bɛ k'u ye maintenant i b'a dɔn n y'a f'i ɲɛna n ko an nana baara kɛ anw ka san 2nan kalan Badalabugu yɔrɔ min wele ko Immeuble-Lazare anw taara san 2nan kalan kɛ a b'a kɛ écoutez k'aw ɲini ka taa kalan kɛ san 3nan kalan e b'a dɔn kɛra yɔrɔ min na o yɔrɔ f'a ye kulu sanfɛ faculté 2 minnu jɔlen filɛ nin anw ka kɛlɛ fiɲɛ o de y'o jɔ a don fanga min tun bɛ fanga tulo jɔra kɛlɛ kɔrɔ k'o jɔ jabakalanso 2 min filɛ n'i b'a la n'i b'a ye n'u bɔlen don ɲɔgɔn na a bɔra ɲɔgɔn na cogo di i b'a dɔn Amidu Kuyate kɛra ko caman seere jamana in kɔnɔ ka taa sɔrɔ a si ma taa yɔrɔ la tu sais kɛlɛ ye fɛɛrɛ de comme n'a fɔ Alpha bɔra n bɛ ka Alpha ka kuma dɔ de jaabi ta e sigilen ɲinɛ ma i b'a kalama ale da sera ma ale de kalanko fɔ ko ye fɛɛrɛ de fɛɛrɛ dɔ tun ye mun ye a yira ko an ka ca an ka gɛlɛya kɛra min ye ko an ka ca ni comme n'a fɔ o tɛ ka Mali gɛlɛya kɛ ko Mali dugukolo ka bon a se ka lakana ka taa sɔrɔ wagati min na an ka armée bi da maa 1500 o maa 1500 a fɔra ko non k'a ma se ko mɔgɔ ka caya ko an ka kɛlɛcɛw labɛn cogo la minnu b'a damadɔni bɛ se ka ko ɲɛnabɔ an ka armée dara n'o hakilina de awɔ kɛ wagati min na kɛlɛcɛ 1500 don kɔni ayiwa kuma bila parce que ko ye hakilila ko de ye quoi ko ka unité de dilan o de kama wagati unité ka ca hali san bɛ unité dilan na mais an bɛ ka dilan ni hakilina jumɛn de an ka taa sisan fɛɛrɛ tun ye mun ye a fɔra gɛlɛya tun kɛra min ye ko an ka ca de k'o kɛ gɛlɛya ye quoi o bɛ se ka gɛlɛya cogo di k'an ka ca mais e pourtant o de bɛ fɔ a ɲɛna dɛ wa i b'a dɔn ko an nana sɔrɔ o de fɔlen don wa o mɔgɔ sɔnnen don o de fɛnɛ ma ok parce que jan de bɛ da o ye quoi jan de bɛ da quoi k'aw ka ca quoi ko d'accord n'anw ka ca a fɛnɛ bɛ kalanyɔrɔ caya o y'a fura de ye mais Mali la yan fura t'a la dɛ a ka ca a banna a b'aw sigi ten awɔ an ko non bon n'anw ka ca anw bɛ kalan kɔni kɛ kɔni jɛlen kɔni fɛɛrɛ dɔ ye mun ye Alpha fɛ ko ye fɛɛrɛ dɔ ye depuis an bɛ kilasi 2nan na parce que o man teliya ka kɛ quoi an y'an nin da ko fo ka na ni anw ka cɛbɔ don ma ne ye Gusino ko fo k'o kɛ faculté ségrégée ka an to 2nan na c'est à dire que an banna fɔlɔ la an nana 2nan na quoi donc i b'a jateminɛ an ma fɔlɔ yɛrɛ 2nan yɛrɛ kɛ fɔlɔ yɛrɛ an tilala fɔlɔ la mais 2nan ma ban donc k'an to i b'a fɔ 2nan ou bien fɔlɔ ni 2nan ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko ka kɛ ségrégé ye quoi i b'a dɔn i jɔra ɲinina tɛ i ko ɲinina de o de bɛ ye o hakili b'o ye teliya la ko nin bɛ ka min da nin ye ko wɛrɛ b'a kɔfɛ ko wɛrɛ de bɛ maintenant min b'a kɔfɛ o bɛ wolo mun na walima a bɛ to an ta la walima fɛɛrɛ bɛ kɛ a bɛ ka jama caya min fɔ fɛɛrɛ ka k'o la e b'a dɔn fɛɛrɛ min kɛra o la o donni ma o fɛɛrɛ jumɛn u ye faculté 2 bɔ ɲɔgɔn na k'a ci ka bɔ ɲɔgɔn na anw kɛra an ta ɲɛmɔgɔ ye min cira ka bɔ a la n'o tun ye économiste ye minnu bɛ sɔrɔ kalan kɛ olu fɛnɛ t'u dama fa o de kɛra ci o de kɛra a cira ta
Kira ta An ne. kɔni ɲɛ b'a bɔlen na ɲɔgɔn na an t'a dɔn ko Awa a kɛra anw de y'a kɛ. kuma fɔ an ye o. Awa anw de y'a kɛ. O fɛnɛ tɛ fɔ an ye. An bɛna an ka jamana. An m'a mɛn an b'a bɔ an bɛna an ka kalanko gɛlɛya da ko an ka ca. O kuma ye. Mais pourtant Mali kɔnɔ yan o de bɛ baara bɛ kɛ n'o de ye. Baara bɛ kɛ n'o ye mais e bɛ fɔra fɛnɛ o a fɔra k'ali jamana yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ko jamana kɛnɛ ka bon ko de la ka se ka lakana. A laban u bɛna fɔ ko jamana ka don ka ca donc u bɛna dɔ bɔ an na sa. A 23-24 millions na. Han. Oui ka taa sɔrɔ o yɛrɛ lajɛ o 24 mɔgɔ min bɛ ka fɔ jamana ni jamana ba in ko o mɔgɔ miliyɔn ye ko miliyɔn 20 n'a dɔɔnin o mɔgɔ miliyɔn 20 denw b'o la i ka cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw b'o la i ka tungalataw b'o la i ka banabaatɔw b'o la o tɛ mɔgɔ joli ye. Joli b'an bolo yan. Kuma ka ca. O la denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen nɔ n'olu ma kɛ foyi ye u b'a labɔ i ka banabaatɔw bɔ a la i ka cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw bɔ a la i ka tungarakɛw bɔ a la. A y'o so bɔ a la k'olu b'a bɛɛ de fɔ ka sin k'a bɛɛ fɔ maaw ye siɲɛ. O bɔ a la a tɔ ye mɔgɔ joli ye. Ne ko ma n ko man ca o kɔni. Bon i m'a ye diɲɛlatigɛ ko ye ni fɛɛrɛw de ye o kuma bɛɛ jan dɔ de bɛ da jamana kɔnɔdenw ɲɛ o de kama ne ko n ko jamana kɔnɔdenw ka hakilimaya bɛ dɔn tuma min na n'u bɛ se ka u bɔ nin fereke ninnu kɔnɔ. Ko ninnu kɔnɔ. K'an ka ca donc k'an ka kalanbaliya dan k'an ka ca quoi. Ka tila ka kuma yan ka sanfɛ n'a bɛ laɲini fɛn o fɛn kɛ a y'a kɛ k'a to kilasi kɔnɔ min tɛ kilasi kɔnɔ don. Ka sɔrɔ kalanso yɛrɛ tɛ yen. Kilasi tɛ maa min bolo o tigi ta bɛ kɛ cogo di. Cɛ ko wagati sera sini ye don wɛrɛ. Sini ye don dɔ ye ko radio RFM 88.5 an sigilen bɛ Solomani bugu ka foli kɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen na jamana kɔnɔ jamana kɔ kan.